مسلمون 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 حيث كان الحق والعدل نكون نرتضي الموت ونأبى أن نهون في سبيل الله ما أحلى المنهون مسلمون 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 نحن صممنا وأقسمنا اليمين أن نعيش ونموت مسلمين مستقيمين على الحق المبين متحدين ضلالا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله العامين. أني سونجالي بميفا برودكشن تليكا أننا أنغا كرامو بلبلي في نوي محمد جاورا جروب بنكادي نيمغوبا منو بي فروبو ka furakɛli k'an an ka hakilila banaw na ani an ka farikolola banaw na an tɛ kuma mɛn an da an bɛ an ka karamɔgɔkɛ fo Ustaz Muhammad. Salamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustaz somɔgɔw bɛ di? Baasi foyi tɛ alhamdulillah. Barakallah. Alhamdulillah. Barakallah. Ayiwa an bɛ Ala tanu bi an nana bɔ ye ayiwa komi an yɛrɛ n'an layɛli jɛkulu bɛɛ ɲɛ b'a la cogo min na fura caman bɛ biro in yɛrɛ kɔnɔ yan donc fura bi an bɛna kuma furaw de kan mais janni an ka kuma furaw kan an bɛna an ka karamɔgɔkɛ yɛrɛ ɲininka Ustaz Muhammad yɛrɛ Muhammad ye jɔn ye? Inshallah. Ustaz n b'i fo k'i barikada. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ala k'an bɛɛ sɔgɔba ma. Amina amina. Ala k'an tanga k'an kunnadiya. Amina amina. Ala k'e labankoɲuman d'an ma. Amina amina. Ustaz ne tɔgɔ ye Mohamed Jawara. I n'a fɔ caman bɛ dɔn cogo min na groupe centre Bɛnkadi la n'i ye o fɔ ni Alahu Taala ka jɛn a dogonin tɛ mɔgɔ caman na. Kosɛbɛ. Inshallah n'Ala sɔnna ma. Ayiwa. Ayiwa o diyara n ye kosɛbɛ. Inshallah. Ustaz yɛrɛ bɔra min? Ne bɔra n sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Kabala ma bi n'o ye Kalabankoro Kabala ye caman b'o dɔn ka laseli siraw fɛ n'o tɛ ne yɛrɛ bɔra Kankaba mara de la. Kankaba mara. An ye Jawaraw ye mais anw sigilen bɛ Manden. Kosɛbɛ. O de kama caman b'an wele ko Maninka maraka. Mandi aw marakaw ye. Ayo mana ye mana kulo la. Caman b'an wele o la inshallah n'Ala taara ka jɛ. N'Ala sɔnna ma. Kankaba dugu min bɛ yen Kankaba Sananfara ne ye Sananfarala ka de. Kosɛbɛ. N'Ala sɔnna ma n kɔni sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Bamako ma bi ni Yirimajɔ. Alahu Taala ka jɛ Kalabankoro Kabala. Kalabankoro Kabala. Inshallah. Ayiwa an bɛ profiter micro in fɛ ni mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka yɔrɔ dɔn groupe Bɛnkadi bɛ Kabala taga siraba kelen kan Ka taa université fan fɛ janni ka se université ma i bɛ droite la ye. N'i ye pont tigɛ i bɛ droite lajɛ n'Ala sɔnna i bɛ 3 étages ye droite fɛ ni ɲininkali kɛ dɔrɔn ko Jawara ka centre bɛ min kosɛbɛ o b'a yira inshallah n'Ala sɔnna ma. Jawara centre in kɔnɔ aw yɛrɛ bɛ mun baara ni mun baara kɛ? Bon Ustaz an bɛ baara caman kɛ centre nin kɔnɔna Kosɛbɛ. na sitana banaw ni dabali banaw ani hakilila banaw la ani bana gɛrɛw la Kosɛbɛ. n'Ala sɔnna ma an b'olu caman kɛ ni centre kɔnɔna na ni Kosɛbɛ. Alahu Taala ka jɛ. Aw bɛ sitanɛ bana ninnu furakɛ cogo di parce que o ka ca an bolo yan sisan kosɛbɛ. An bɛ sitana bana ninnu furakɛ rukiyaw bɛ k'u la Kosɛbɛ. i n'a fɔ kuranɛkalanw la olu k'u la ani jiriw bɛ d'u ma o bɛ se k'olu ko cogo min na Kosɛbɛ. fɛn minnu fana bɛ yen i n'a fɔ o tanama fɛn ninnu na caman na minnu bɛ kɛ sababu ye k'olu juguya fana an b'olu bɔ o tigilamɔgɔ la parce que ni Sénégal bɛ sitana bana furakɛ Kosɛbɛ. fo tawhidi de kɛ i bolo tawhidi tɛ mɔgɔ bolo i kɛ man di ka sitana bana furakɛ i b'a kalime de donc fo Ala kiliyan yɛrɛ de ka sɔrɔ i bolo kosɛbɛ. min b'a furakɛ o kɛ o tigilamɔgɔ bolo ani i bɛ banabagatɔ min fana furakɛ o kɛ o tigilamɔgɔ fana bolo. donc aw minnu b'a furakɛ aw bɛ baara kɛ kosɛbɛ minnu bɛ furakɛ u ka Ala kiliyan kan fɔlɔ n'Ala sɔnna ma faamuya sɔrɔ olu la inshallah o kɔfɛ aw bɛ bana wɛrɛ jumɛnw furakɛ? Bon bana ka ca i n'a fɔ biyɛndimi banaw la c'est à dire bana min yɛrɛ ka di anw yɛrɛ ye kosɛbɛ dɔgɔtɔrɔw bɛ kaɲa bana minnu na ka caya. Docteur bɛ kɛɲɛ bana minnu na ka caya kosɛbɛ. i n'a fɔ an ka hépatite ninnu hépatite B ni C ninnu olu n'a ɲɔgɔnnaw dɔgɔtɔrɔw yɛrɛ b'a yira dɔgɔtɔrɔ ɲɛnamaw la u b'a fɔ ko u tɛ se k'a furakɛ o bɛ yen i n'a fɔ jabɛti bana sira ninnu fana fɛ ou bien tension bana ninnu sira fɛ ani dabali bana sira ninnu fɛ dɔgɔtɔrɔw tɛ se k'olu minnu furakɛ o de ka di an farafinw ye an bɛ se k'olu de kɛ ka caya fana kosɛbɛ ni Alahu Taala ka jɛ. n'Ala sɔnna ma
donc fɛn minnu bɛ fili mɔgɔw ma dibi la aw bɛ se k'o ko bɔ dibi la k'o da kɛnɛ kan n'Ala jɛra n'a ye olu bɛ bɔ dibi la i n'a fɔ fɛn minnu bɛ kɛ dibi la o ye usa n t'a dɔn n b'a f'i ɲɛna cogo min na c'est à dire n'i ye ko ta ka filɛ a kumaw ka ca parce que munna n'i y'an farafinw ta ka filɛ farafin yɛrɛ kan ka waso ni farafinya yɛrɛ de fɔlɔ n b'o de fɔ n ka kuma caman na minnu bɛ n ka kumakanw lamɛn internet sira fɛ sin'o kɛ n ka image ye n b'o de fɔ farafin an kan ka waso n'an yɛrɛ ye usasi n'i y'a ta ka filɛ farafinna n'i ye an ka ko tagabolo ta k'a lajɛ an mago tɛ jɔ tubabula la an ka fɛn bɛɛ bɛ sɔrɔ an fɛ yan fɛn bɛɛ tu an ka yiridenw na an ka fɛnw na o de kama bi hali n'i taara tubabula n'i taara jiriju kelen bɛ sɔrɔ tubabula u b'a ko farafinw ka jiri don awɔ kana siga dɛ u b'a fɔ farafinw t'a dɔn mais mun de y'a tiɲɛ an bolo o ye juguya ni nkalontigɛ ani namara ni yuruguyurugu o y'a tiɲɛ farafinw de kosɛbɛ n b'o o misaliya fitinin dɔ d'i ma n ma i ka fɛnkɛ tigɛla munna n ye nin kuma fɔ n ka preuve bɛ n bolo quoi kosɛbɛ ɲamɛ na nin kɛ ka gɛlɛn i ka ye k'a fɔ k'i bɛ nin ye tubabuw bolo k'a fɔ ko tubabuw bɛ k'a fɔ k'u bɛ nin baara ninnu kɛ i n'a fɔ baga ni sɛbɛn ninnu u bɛ nami nɔrɔ ninnu o fɛn kuntan ninnu a kɛ ka gɛlɛn k'a fɔ k'i b'a ye tubabuw bolo Usain nin bɛɛ bɔra mɔgɔw la nin bɛɛ bɔra mɔgɔw de la n bɛ se ka n'a kɛ i ka se k'a faamuya kosɛbɛ nin bɛɛ bɔra adamadenw bolo e ɲamɛ na nin bɛɛ bɔra mɔgɔw bolo bon nin y'an farafinw ka fɛnkɛ de nin fɛn ninnu bɛɛ de ye furakɛlikɛlaw bɛ ta o de kama n y'a fɔ n ka kuma kɔnɔna na mais a bɛ k'an n'an tɛ furakɛ fɛnɛ non nin tɛ foyi ɲɛ mɔgɔ ma fa bɛ min se ka problème ma a bɛ minnu na olu b'a dɔn a baara tɛ o parce que n'i y'a ta k'a filɛ ɲɛmɛ na zira ni nɛgɛfin ni fɛn ko ɲagaminen ni ɲɔgɔn na diɲɛ tɛ wa nin bɛɛ ye i n'a fɔ sira dɔ de don n'i donna kɔnɔ dɔrɔn i bilala sira dɔ kɔnɔ donc nin bɛ komi sɔgɔlan de merci ne nin bila sisan i bɛ taa sɔrɔ sitana minnu fana bɛ yen olu ka sira ye nin ye olu ka marché nin ye olu fana ka tagabolo nin ye i bɛ taa sɔrɔ n'i ye nin bɛɛ e tɛgɛ la dɔrɔn e b'olu ka jan kɔnɔ i taara diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ b'i ka ko kalama wa farafinna nin de bɛ se ka kɛ farafinna farafin de bɛ nin dɔn o de kama n y'a kuma fɔ n'an farafinw bɛ se ka kɛ fɛn bɛɛ ye ni Alahu Taala ka jɛ k'a sɔrɔ an ma se foyi foyi ma o sa bon nin ye nin bawo bɛ na kabako don quoi kabako don mais komi ni sɛbɛnfɛn ninnu na sɛbɛnfɛn na kabako don nin fɛn bɛ nin na yan i bɛ taa sɔrɔ nin dɔ bɛ yen mais dɔ wɛrɛ tɛ dɛ k'a fɔ ko tubabu don tɛ dɛ an farafinw de don farafin an kɛ k'an yɛrɛ fɛ o sa n'an kɛra an yɛrɛ fɛ n'an ko bi dɔrɔn k'an bɛ kuma nin dɔrɔn kan an ka émission bɛɛ bɛ se ka taa ni nin mais n bɛ preuve fitinin yira mɔgɔw la ka yira k'a fɔ anw tɛ se ka segin anw yɛrɛ ma anw tɛ se ka segin an yɛrɛ ma cogo si la usadi fo an bɛ segin Ala ma wa Ala bɛ barika don a la fana Ala bɛ barika don a la kana siga farafin b'i ja dɛ kosɛbɛ a filɛ nin bɛɛ ye baga ni sɛbɛn ni fɛnw e yɛrɛ ba min bɛ ka dilan ale b'a dɔn c'est à dire nin ti feerebaga b'a dɔn wo b'a la sanbaga b'a dɔn wo b'a la mais o bɛɛ la an bɛ taa san donc ninnu fɛn min na f'a ka sɔrɔ tawhidi b'i bolo o la i bɛ se ka sitana bana furakɛli kɛ ni sɛbɛn kelen pe b'i la sitanaw b'i la e b'o sitanaw ka jan kɔnɔ ni bagan kelen sirilen b'i cɛ ma ko sitana b'i la e ba t'a sɔrɔ o fɛn kelen bɛ sɔrɔ i ka koɲaw la donc o fanga tubi ka taa Ala ma ka ninnu to yen ka diɲɛ ninnu kɔ sunde usadi ni n b'o kuma ta ka sigi yɛrɛ ma i bɛ taa sɔrɔ aw yɛrɛ ka dugu la mɔgɔ bɛ yen dɔw bɛ se olu bɛ se kolokari furakɛli la kosɛbɛ dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ u bɛ se mugu la ne a mugu la dɔrɔn a bɛ ka taa n'a ye nin fɛ yen ni joli kɛnɛ bɔra dɔ la a b'a ka taa n'a ye nin fɛ o tɛ tiɲɛ yan kosɛbɛ voilà sɛnɛ arajo ni fɛn ninnu kana o b'a sɔrɔ an farafin b'o dɔn a mɛnna hali bi an ka kolotugu ka fisa ni nansaraw ta ye hali bi usasi n bɛ n to nin kɛnɛ kan yan ka an ka mɔgɔ dɔ bɛ yen a yɛrɛ tɛ n dɔn ten kosɛbɛ an ka kolokarila dɔ don don dɔ la an taara n'an ka denmisɛnnin dɔ ye an sera a fɛ yen dɔrɔn a ye sinɔgɔ fura de k'a la a y'a bolo da ɲɛ la dɔrɔn a sinɔgɔra a y'a ka kolotugu kɛ ka ban ka den to sinɔgɔ la sisan aw taara a fɛ yen an taara a fɛ yen a ye kirinan k'a la kirinan ka a farafin kɛra kirinan nin b'an fɛ farafinna yan usayi farafin an kan ka waso n'an golo de walayi hali minnu bɛ produit mɔ u tɛ farafinya valeur dɔn bayɛlɛla de don n'i bɛ valeur don i yɛrɛ la kosɛbɛ i tɛ fɛnkɛ ma donc o de tun bɛ i ka fɛnkɛ kɔnɔna na ka sɔn ji la ka fɛnkɛ i la ni Alahu Taala ka jɛ inshallah usa sisan nɔ an ye kuma caman faamu i ka kuma ninnu na mais laɲini jumɛn de ye e bila furabɔ la ani e karamɔgɔ yɛrɛ de ye jɔn ye nin baara in na
Ustaz mbi fo ki barkada leni mi ne bla furakɛli la ani ne karamɔgɔ jɔn ye Ustaz karamɔgɔ tɛ ne la ka fɔ nin kɛrɛnkɛrɛnnen don ka fɔ nin Jawara karamɔgɔ de ye hali e yɛrɛ ne karamɔgɔ ye y'a faamu ka fɔ nin mɔgɔ kelen pe de ye Jawara taara fura kala nin tigi fɛ o tɛ ne o tɛ yen ko Jawara taara sigi karisa de fɛ ka sigi fɛ ka fura kala ayi o tɛ yen comme laadala an b'a ye cogo min laadala an b'a ye cogo min na i bɛ taa yɛlɛma dɔ fɛ yen san 1 san 2 san 3 i bɛ t'o kɛ furakɛli la ne m'o kɛ bana de kɛra sababu ye ka ne don furakɛli kɔnɔna na bana de ye e yɛrɛ minɛ o de kɛra sababu ye k'i donna furakɛli kɔnɔna na i y'a faamuya n tɛ mɔgɔ tɛ yen k'a fɔ ni mɔgɔ kelen pe de bɛ yen k'a fɔ ne taara sigi mɔgɔ min kɔrɔ k'a fɔ n bɛ ka jiri kalan ayi o tɛ yen mais Ustaz a diyara e yɛrɛ a ma diya e bɛ se ka ne Jawara ye i bɛ n kanu i bɛ fura jan fu ni minɛ k'a kɛ Ala fana y'o nɔgɔya ma Ala fana y'o nɔgɔya i ma i bɛ se ka ne ye dɔrɔn k'an ko diya i ye ka tila k'i ka jiri ju ta k'a jan Ala kama a bɛ k'i mɔgɔ min bɛ k'i furakɛ o bɛ k'i furakɛ jiri min yɛrɛ la o fana b'o ju ta k'a di ma o ye kelen a filanan banabagatɔ yɛrɛ la n y'o de kuma fɔ n ko i bɛ taa sɔrɔ fɛn o fɛn bɛ yen anw fɛ farafin i bɛ du dɔ ye dɔ bɛ fɛn dɔ kɛ banabagatɔ dɔ bɛ n'i fɛ yen a bɛ jiri ju ta k'a d'i ma mɔgɔ dɔ yɛrɛ bɛ na furakɛli la e fɛ yen a fana bɛ k'a d'i ma o b'a yɛrɛ e bɛ dɔ dɔn ale fana bɛ dɔ dɔn i b'an fɛ farafinna de i bɛ ka faamuya mun de bɛ na n'o ye Ustaz o ye n bɛ min fɔ farafin furabɔlaw ye c'est à dire n'Ala ye jiri fitinin kelen pe ju dɔnniya d'i ma a bila i kunkolo la ko Ala ye ko bɛɛ k'i ye a ye hɛrɛ bɛɛ dayɛlɛ o de kama ni ne ye farafin furabɔla ye k'a bɛ misurukiya kɛ a bɛ filanikafoya kɛ a bɛ baara min na a t'o dɔn baara in dɔnbaliya de don dɔnbaliya don sinon a ma s'o la a ma s'o la a ma se kɛ filanikafoya kɛ a ma se kɛ musurukiya kɛ Ala ye barika min don i la i ye jiri ju kelen pe dɔn dɛ n'i sera k'i dulon o la k'o kɛ ni tiɲɛ ye kana nkalon tigɛ dɛ k'o kɛ ni tiɲɛ ye ka baara ni tiɲɛ ye Ala bɛ barika don a la hali ni mɔgɔ nana i fɛ n'a fɛn t'i bolo ni jisuma ta ka d'a tigi ma Ala b'a nafa parce que i bɛ min na danaya b'a la danaya b'a kɔnɔ janfa t'a la kosɛbɛ donc o de kama n'an sera ka nin faamu dɔrɔn farafinna bɛ diya Ustaz an tɛ taa kɔkan tuguni kosɛbɛ wa ne b'a fɛ o de fana ka kɛ Ustaz an y'o mɛn i ka laseli dɔw la mɛ k'i ko k'i tɛ fɛ k'a mɛn ko farafin den yɛrɛ bɛ kɔgɔji tigɛ ka taa ba kɔ o ye ne ka laɲiniba dɔ ye wa mɔgɔ caman b'o dɔn mɔgɔ caman de b'o kalama fɛnɛ mais Ustaz o kɛlɛli sira jumɛn b'aw bolo sisan c'est à dire Ustaz ne de y'o fɔ dɔrɔn an k'an kɔnɔ jɛya ɲɔgɔn ye dɔrɔn internet kan mɔgɔ caman bɛ yen i n'a fɔ i yɛrɛ ka kuma don aw yɛrɛ b'a mɛn cogo min na mɔgɔ caman bɛ yen ne bɛ furakɛ yiriden na ka sɔrɔ ne ni ma ɲɔgɔn ye Ala ta kɔfɛ o mɔgɔ caman bɛ Europe jamanaw la u b'o kalama Ustaz an ye nin kabako kuma de mɛn k'i bɛ kɔnɔnajɛya kɛ mɔgɔw ye internet sanfɛ i b'u furakɛ ni Ala ta la ka jɛ i bɛ se ka ne wele furakɛli bɛ kɛ cogo di o bɛ kɛ cogo min na Ustaz e ye ne wele k'a fɔ ko karisa kɔnɔdimi bɛ na yan sisan san bɛ yɔrɔ min na kɔnɔdimi bɛ na ne y'i wele k'a fɔ karisa i boli ka taa sisan i ka taa tɔmɔnɔbolo ɲini sisan sɛ bɛ yɔrɔ min na i ka wuli k'a min i ka kɔnɔdimi jɔra ne kɔni b'a dɔn Ala ye kɛnɛya fɛn kɛ de mais sababu fana de ne ye ne y'o f'i ɲɛna i taara y'o kɛ o ka fisa k'a fɔ ne k'e kɔnɔdimitɔ to fo jamana gɛrɛ la k'a fɔ ko fo n kɛ jiro jalen fo ka fura bila ka taa Ustaz ni e y'o kɛ est ce que furakɛlikɛlaw tɛna bila i la bon Ustaz o degera k'a kɛ o mɔgɔ caman degera k'an kɛlɛ o fɛn la o b'a sɔrɔ ne yɛrɛ ma centre dayɛlɛ fɔlɔ ne tun b'o kɛ ne ye wagati jan de ko la ne bɛ fura fɔ internet sira fɛ fi sabilillahi Ala kama i tɛ foyi ɲini n tɛ foyi ɲini walahi Ala de n sera n tɛ foyi ɲini n degera ka musokɔrɔba dɔ den furakɛ a bɛna n ka image nin ye a musokɔrɔba bɛ yen Ponse a muso la a den tun ladalen bɛ yen a ko den semaine 1 2 a ma bo kɛ wa a ma ɲɛgɛnɛ sɔrɔ ne ko a ma n k'i bɛ taa je ɲini ani binbuluni ani papaye bulu i bɛ je d'a ma a b'o dun i bɛ papaye bulu ni binbuluni d'a ma i b'o wuli k'o d'a ma o bɛ k'a ka café o don sufɛ a ye bo kɛ a ye ɲɛgɛnɛ kɛ Allahu akbar o filɛ den in tun bɛ ka taga saya sira de fɛ parce que n'i tɛ sugunɛ kɛ a bɛ ɲagami jeli de la donc n k'u k'a d'a ma dɔrɔn bon mɔgɔ minnu fana bɛ na mɛ u k'a bilo kunkolo la n'i y'a ye k'a fɔ k'i y'a mɔgɔ dalen don a tɛ ka se ka bo sɔrɔ k'a kɛ je d'a ma ni fayida de bɛɛ ka na mɛn
ike jida ti la iga jida mo ni ye ka ba ta siga nyingene soro ka ke bimbulu ni kelen ni papa bulu adama papa bulu ibo wuli ka bimbulu ni wuli ka sukuru doni kala ka dati la mo ma o jimi la ben chukudi sa be balabala ka dia balabala ka dati ma ube ka pasa ka logo bi nyona ka fara nyon ka noni ka dati ma ka dundo don abe boke nyo do nga karamo do ka fenge fe nyo de kuma fo ko no dia be farafna taganya fe ko sobe ne ni mawulo ne flega mu fo ne na mawulo nyame do de da che o ye musafa ni magani shiri turiga la série do ye radio damela nyame o ka emson fe wasoro mo ta do ne be fragali ke ngani Allahu akbar musafa ni magani shiri turi o be emission do la nyalla me ado atonon kono donc ni fragali damne limke nyini fo musorba ya ayake musorba e san kele ne ga be ne nyini akay nyala do ne tumen duwala parce que ni o suge ni we be ne wunyini ki be ne be molayala parce que barain ita dabo mo ki yala merci mais ko sobe bi problème mi fene bi ite siga mo de me bi parce que ni ay mon be fam ibe fika jende de me mais ite siga farafina be de me ka jembe de me fiere ga ifolo donc ni yera ibe mo la donia be ka famu ka fo ni barami de beni sira de ko sobe na la sonamo inshallah donc ore kera aya kelum ga nyina bole ay nyini mais ay soro chogodi nga sandiri daelele ayo image internet sira fe mun kele ya balmam so doka stray no muna madame jabi ko sobe ale fene ko sira fe ale o lamen mi ke ay nga fenge yimga aya ga mawli bole kini joya ko sobe ako joy jawra ne ngone jawra de ako ko ibe katrawle do non ko ay ngone ti trawle do aya to fu ko ko ni trawle be ñongo solo internet isra fe ko ne do imi do gonela ne yebi alhamdulillah ay den ta kana na ka irane kana den yire la sa den be france aywa na la sonama ala ga shijandi den malsa ala ga banami ya sorote meni ala ko akishu ñogona warema ñini ngal warem ba fe ka tinwila nafa jumene be ni baraina ani toro jumene bana de gon jumene ni baraina usaji ni baranu kono anafa ka bu ko sebe ne be se ka fore torote ni bara long torota la sobe fen ko ni be gele afidini be sura ko nana mais o gele afidini ko ki bo jati dro et se ka avance tugun ise ka bara non sobe ni be baro barala abli kuna mina bara ni damne gele aba ko donc ni gele aso dro iba ko ibe ten ko sobe nafa men barala parce que ne dan bala ni bara kono ni bala ka ke be arjina sura sababula ni make galon tigala ko sobe nintenia anga wajuru kelo be tlinga vo kay baganti ay 70 ay nami norota ay fenti ni mo kemerika julitay ni ngacha ni ko kibe ni mbora mo kelengeli namna sa kiba jati abe mo ba julipo e karam mo ke to la kabla ne rek mo busika ta ko fe voilà o donc sisa ne ba don kasra ala taala ala tlobe ni mangana ka fo ko ne be ni bo mo kelembe la kati jama sani parce ala ko ni fla frani ala kan ati ya fe ko sobe donc nu keli na fu be ka fla de fra ala kan mesela la mo mesela do dima ni mo fle san ne ne dima sa wo karsa ni do tigela ni mo ko ka be bini abe seri tigela ibe bo e ba do tigela kata ni mo binane ni bora la iba fo ko jono no resi ya klibe ala e be nyina la ko tiatia e be nyina pepeo voilà bo abeti donc ni bi to la fini be ka yala hal ni ko fitina na ga ni kala ko to la dron seni ka ko ala do ya klibe ya klibe jiginde la ko so bay re ka ala do bi tigela be ka yara ka so be iba de be la dum kama islamo ke aga tu wasrontin voilà ko sobe donc o kama ne ya kanu ka kanu fana ala ta ko fe ni bara ni kono fangeta tawhidi de ka ko sobe ala klebanti ya ori kesi ka so bara ngon wa mo ikele ki dilaja o baraka ka sauka wallahi ala be hinla ki de gar jina ala kan be do arjana inshallah ala kan be do arjana amin limenam bi la fina ala ka dambela jelima ala klebanti ala ka no gaay nyini ngal wara mbeno est ce que amini bara mim no kum ba mono ba foko mun ti sanso ni jote c'est ça no est ce que de me ba bilan baraina bon mbe ala fuka ala barkada de me mbaga bena mo be mo chama ben de me keren nyala am balma musulo be ameriki ko muna madame jabi chama ba anyi internet israfe ale folo de tumene lancer folo internet israfe kalo yirika san kelen ko jam mo be ne wole jamana gere donc ne ta ne ka kuma ga meta chodi ko sobe aw nsola ka ere ka numéro ni ka wole téléphone na
ko madame Jabi nya wele ko balimamuso ngone ya ye e be ne ka kuma kan lancer ako John do ne ko Jawara do ako Jawara yere do no ba ko awo kale ba ke ala de kam parce que ñi ga kuma ga me i ko jara i ka bara jara Allahu akbar o sola mon fait ant me groupe do sans fait groupe ni Sidi Bagat me Côte d'Ivoire o tun ba mo me fora la si ko ko sara ne ya fu ngo bo 6 ans ne ka fura la seli ne tɛ sara ina la parce que ne bɛ n ka fɛn ɲini cogo min na ne ye san caman de kɛ n ka bana nin kɔnɔna na n bɛ resɛsi la farafin jiri kan n bɛ se ka sigi su daminɛ la fo ka taa dugu jɛ ne bɛ internet siraw ni fɛngɛw kan ka baara kɛ donc o la mɔgɔ tɛ se ka na fɔ k'i bɛ ne sara o baara kɔnɔ ne bɛ fɛn min ne b'a di ala kama n bɛ ka sara ɲini ala bolo aw kana ne sara donc nin baara in na i b'a kɛ i b'i ka sara ɲini ala bolo aw kana ne sara o la donc n bɛ ka fura min lase a y'a bila ka taa donc n tɛ se k'a fɔ ko n b'a di ko k'an sara o y'a sɔrɔ mɔgɔ bɛ sara la kalo kalo mɔgɔ tun bɛ sara Mali yɛrɛ kɔnɔ o sara tun bɛ passé ne yɛrɛ de k'a bolo k'a fɔ n bɛ sɔrɔ ka bila ka taa Abidjan i b'a bila ka taa Abidjan mɔgɔ tun bɛ dɛmɛ mun kɛ donc n y'o kuma fɔli min kɛ a ye n ka kumakanw lamɛn a diyara ye a y'a publier internet siraw fɛ a ye n dɛmɛ ka manju ɲini yɔrɔ mɔgɔ min b'i ka fɛn bila fɛnkɛ siraw fɛ bɔlɔlɔ siraw fɛ a ka kan i k'a tigilamɔgɔ dɛmɛ de tiɲɛ tɛ mais ale yɛrɛ de ye ne dɛmɛ muso de don Ivoirien do mais a sigilen bɛ Amérique a cɛ jamu ye Jabi donc an b'a wele ko Muna Madame Jabi n'o tɛ Muna yɛrɛ ye Sise de don ale ye n dɛmɛ fo ka fura dilan mansiw bɛ ci ka na di ne ma Mali la ka fɛn caman a ye fɛn caman kɛ n tɛ se ka mun fɔ an b'a la deli ala ka sara ala ka sinjan d'a ma ala kana bɔ yɔrɔ lankolonya mɔgɔ minnu bɛ furakɛ n'an y'i ka kuma faamu a fɛnɛ b'o bɛɛ baraji sɔrɔ parce que a ka mansin de bɛ kɛ ka nin bɛɛ lajɛlen ala ka cɛsiri di an n'a ma halisa o kɔfɛ ɲininkali min bɛ yen ka kɔ nin fura baara in ye e yɛrɛ tun bɛ mun baara de kɛ est ce que baara kun b'i la ka kɔni ye ou bien nin yɛrɛ de jara i ye dɔrɔn i ka baara bɛɛ bɛnna nin de ma Oustaz ala k'an bɛɛ sɔn aw ma ne ye baara caman kɛ mais n bɛ se k'a fɔ ka kɔ nin baara nin ye sani n bɛna don nin baara la sanu bureau tun bɛ ne bolo sanu bureau mun bɛ sanu san ne tun bɛ sanu san wula kɔnɔ ka b'o la ka bureau sɔrɔ n yɛrɛ ka bureau dayɛlɛ n yɛrɛ ye Bamakɔ yan ne banana k'an to o de baara la sanu baara la caman bɛ yen bi n'u y'a ye u b'a dɔn a bɛ cogo min na hali sini an ka bureau bɛ yen mɔgɔ bɛ baara k'a kɔnɔ mais ne yɛrɛ kɔni t'a kɔnɔ tugun nin baara kanu kama parce que munna ne tun t'a dɔn ne yɛrɛ tun tɛ farafin fura fɛ ayi ne tun tɛ farafin fura fɛ farafin i bɛ ka farafin fura bɔ bi kunu e yɛrɛ tun tɛ farafin fura ne t'a fɛ hali sisan bɛ yɔrɔ min na ni ye farafin fura bɔla ka kuma mɛn radio so la dɔrɔn tellement que n tun bɛ cogo min na n b'a bɔ hali sisan bɛ yɔrɔ min na n bɛ ten awɔ parce que o kun ye mun ye an ka mɔgɔ caman bɛ yen u bɛ kuma kojugu ka dama tɛmɛ quoi u bɛ kuma fo ka tɛmɛ donc bana ye ne minɛli min kɛ n tɛna na n da don n ka bana nin bɛɛ la ko n b'a fɔ bana in ye minɛ k'an sɛgɛn donc maintenant n b'a farafin furakɛ wariko problème foyi tun tɛ n ka furakɛli kɔnɔna na ala tun ye nɔgɔya ma kosɛbɛ o ye ala tanu dɔ ye donc ne tun bɛ sanu baara de kɛ n tun bɛ sanu bila patron tun bɛ n bolo n bɛ sanu bila yan fo Dubaï n bɛ sanu ci ka taa Dubaï kosɛbɛ n bɛ wari sɔrɔ a la fɛnɛ mais bana nana attaqué min kɛ ne yɛrɛ nana recherche kɛ min kɛ ka furakɛli kɛra ka na nɔgɔya sɔrɔ ne yɛrɛ bolo n tɛ se ka kɛnɛya tuguni farafin jiri de kɛra a sababu ɲuman ye ni aw taara ka jigin o kɛlen n ye n dusu da ka ka a ɲɛɲini daminɛ ne ka fura premier dilanlen filɛ n ye fura fɔlɔ min dilan masha Allah a filɛ ni ne ka fura premier fura in yɛrɛ tɔgɔ ye masha Allah ala n'ala jɛna n'a ye ni fura ne ye ni fura premier min dilan filɛ nin tɔgɔ min b'a la an ka imamu dɔ de bɛ yen Konate a bɛ masiri classe la Sabalibugu sugu kɛrɛfɛla la n'i bɛ ka taa Sabalibugu sugu la misiri min bɛ kini bolo fɛ o yɛrɛ donc ale de ye nin tɔgɔ da nin na nin ne ka fura fɔlɔ dilanlen de ne de ye nin fɔlɔ dilan nin yɛrɛ nin de ye ka fura fɔlɔ ye ne ye fura fɔlɔ min bɔ kosɛbɛ i y'a faamuya donc o kɛlen kɔfɛ sisan ale yɛrɛ de y'a min don dɔ la a ye n wele ko Jawara e bɛ min ne ko ne bɛ an ka bureau la ko bɛ n sɔrɔ so b'a sɔrɔ papier foyi t'a la papier foyi t'a la n tun b'a feere awaji bidon de la ani boisson bitɔni dɔgɔtɔrɔ dɔ de fana ye n wele k'a fɔ n na Jawara n b'a fɛ i ka fura nin n y'a min n da la n b'a fɛ i ka bɔ biton kɔrɔ kɔnɔ a kana kɛ biton kɔrɔ la a kana kɛ biton kɔrɔ kosɛbɛ
o ye docteur dɔ de ye o kuma fɔ donc ne ka fura premier dilanli la o ye nin o kɛra nin o kɛlen kɔfɛ sisan ala nana barika don fura nin na Konate ko ma Jawara n b'a fɛ i kɛ fura dilan ne ko Konate an ka baara nin sanu baara nafa ka bon dɛ a ko awɔ mais a t'i ka baara tiɲɛ quoi i bɛ sanu baara ni fura ko i b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ mais o y'a sɔrɔ ne yɛrɛ dusukun na n bɛ resasi la a gannen don e yɛrɛ bɛ ka fura baara in k'i hakilina ko ye mais sani o bɛna kɛ fɛnɛ groupe bɛ yen fɛnɛ ni n kɛlen don ka groupe in tɔgɔ da min na ko groupe Centre Bɛnkadi les jeunes musulmans groupe Bɛnkadi nin tɔgɔ dalen b'olu silamɛ denmisɛnninw ka fɛngɛ de la parce que munna u ka fura ɲini kama non u ka fura ɲini tɛ olu de ye ne kɛ kɛnɛya président ye fɔlɔ o sigilen bɛ Aramatulayi ni Alaw taara kɛnɛya ye mun ye groupe Centre Bɛnkadi ou bien o groupe Centre ni tɔgɔ dalen bɛ o groupe mɔgɔw la o groupe mɔgɔw la donc groupe in yɛrɛ fɛnɛ bɛ min ni Centre kelen o groupe ka baara ye mun ye o ka baara ye diinɛ laseli siraw de diinɛ laseli siraw jeune musulman groupe Bɛnkadi d'accord e de y'o fɛnɛ ɲɛmɔgɔba ye o kɛnɛya président de ne ye o de kama n ye centre in tɔgɔ da o fɛnɛ la kosɛbɛ donc centre in yɛrɛ tɔgɔ fɛnɛ a mana gansan non a mana gansan donc o kɛlen mun kɛ san sɔrɔla k'a tɔgɔ da o la ka continuer ne bɛ nin baara kɔnɔ bi baara si man di ne bi ka tɛmɛ nin kan sanu bɛ sɔrɔ wari la a tɛ sɔrɔ farafin furakɛli la mais a ka di ne ye farafindenw ka se ka bɔ jɔnya juru la babula de an ka se ka kan yɛrɛ an ka se ka kan yɛrɛ wa o tɛ se ka kɛ fɛnɛ fan an bɛ se ka fɛn jumɛn de k'an fɛ yan donc o de kama ne ye nin kɛ f'an yɛrɛ ka se k'an hakiliw labaara f'an ka se ka segin an yɛrɛ ma k'an ka fɛnw labaara donc n sera ka recherche kɛ ka tugu fɛn min kɔ o ye furako de ye kosɛbɛ donc n'an y'a faamu farafindenw kan ka taamasiyɛn ta e fɛnɛ fɛ pour que k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya labaara siga t'a la o de b'a yira k'a fɔ an bɛɛ kan ka jɛ ka birikiden kelen kelen ta pour que an k'an fasow jɔ n'Ala sɔnna a ma inchallah ɲininkali wɛrɛ min fɛnɛ bɛ yen nɔ an bɛ fɛ k'a dɔn consultation bɛ kɛ aw fɛ yan cogo di banabagatɔw bɛ lajɛ cogo di consultation bɛ k'an fɛ yan ni banabagatɔ min nana donc i bɛ tigi ta n'i ye tigi ta donc i bɛ sigi ne nana sɔrɔ mɔgɔ bɛ yen i bɛ se ka sigi aran na donc n'o tilala an b'u ka consultation kɛ k'o tigilamɔgɔw lajɛ ka dɔn bana sugu min b'u la o kan ka furakɛ cogo di a tigi ni bilali ka kan ka taa ou bien ani bilali man kan ka taa donc an bɛ sɔrɔ ko a siyɔrɔ b'aw fɛ yan siyɔrɔ bɛ ni étage min filɛ nin bɛɛ y'an ka furakɛli kɛyɔrɔ de ye kosɛbɛ étage belebeleba ye alhamdulilayi n'Ala sɔnna a ma donc ni banabagatɔ minnu kan ka minɛ consultation kɔfɛ olu bɛ minɛ ka sababu kɛ u ka bana juguya hakɛ ni minnu fɛnɛ ta man jugu n'u bɛ se ka taa so ka na ou bien ni fura bɛ d'u ma mun b'u nafa siɲɛ kelen o fura bɛ d'u ma o bɛ taa n'Ala sɔnna a ma donc an yɛrɛ ɲɛ b'a la fɛn min b'i kana sisan ni tension t'a la de donc aw yɛrɛ fɛnɛ bɛ baara kɛ ko docteur b'a kɛ cogo min na bon an bɛ baara kɛ i n'a fɔ an ni docteur ta différence dɔɔni b'u ni ɲɔgɔn cɛ mais tension tala la a ka kan dutigi bɛɛ yɛrɛ kan k'i jilaja ka tension tala kalan ka dɔn yɛrɛ fɔlɔ kosɛbɛ surtout kɛrɛnkɛrɛnya la an bɛ baara min kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ banabagatɔ dɔw bɛ na u ka tension montelen don i b'a bila ka taa yɔrɔ dɔ la k'a sɔrɔ a tɛ ten ou bien i bɛ taa sɔrɔ a ka tension jigilen don parce que an bɛ hijama kɛ mɔgɔw la ala kɛra kisi nama ba ye a y'a fɔ min ye furakɛli fɛnw la belebeleba ye n'o ye gonbo sigili ye n'o ye jolisu sama ye donc an b'o baara nin kɛ mɔgɔw la fɛnɛ donc banabagatɔ an b'o kɛ banabagatɔ dɔw bɛ na i b'a pese fɔlɔ ka poids ta k'a lajɛ ka tila ka tension ta k'a lajɛ ka tigi farikolo yɛrɛ fanga hakɛ k'o ta k'o dɔn fɔlɔ ne yɛrɛ banabagatɔ dɔw bɛ na ne fɛ n b'i bila fɔlɔ i bɛ taa dɔgɔtɔrɔ fɛ yen an ka baara n'a faamuyana farafinna i b'a dɔn lafiya dan don kosɛbɛ walahi banabagatɔ dɔw bɛ na parce que ne bɛ se ka dɔ ye farafinfura bɔla dɔ ye n bɛ bana ni n b'a dɔn bana min fura tɛ n bolo n b'i bila ka taa n ko taa karisa fɛ yen ko Jawara ko tan wa dɔgɔtɔrɔ fɛnɛ bɛ ne bolo banabagatɔ dɔw bɛ na n b'u bila ka taa o dɔgɔtɔrɔ fɛ yen k'a ci ka taa ko Jawara ko tan a bɛ se ka taa arajo k'a la ou bien u bɛ se ka t'u joli ta k'a sɛgɛsɛgɛ mansin na k'a lajɛ minnu t'an bolo kosɛbɛ bi o moyen b'olu bolo min ɲɔgɔnna t'aw bolo t'an bolo an bɛɛ ye furakɛlikɛla de ye kosɛbɛ o kana n'o juguya i jilaja dɔrɔn i kɛ taa n'o ye hali n'a sɔrɔ dɔgɔtɔrɔ bɛ yen olu tɛ farafinfura fɛ o t'a fɛ k'a ye o y'a dɔnbaliya de ye n'u y'a dɔn o tɛ ban la o ne yɛrɛ filɛ banabagatɔ bɛ n fɛ yan dɔgɔtɔrɔw de y'a bila ka na diyan walahi banabagatɔ diladalen bɛ yan dɔgɔtɔrɔw de y'a bila ka na diyan
nin t'an ka baara ye i n'a fɔ kunkololabanatɔ dɔ kunkololabanatɔ u bɛ sitannabanatɔ dɔ u bɛ taa dɔgɔtɔrɔso dɔ la dɔgɔtɔrɔ dɔw b'a dɔn k'a fɔ nin tigilamɔgɔ ye bana min b'a la anw ka furakɛli tɛ se ka fɛn kɛ u b'a bila ka d'a ma donc an bɛ sɔrɔ ka o fɛn kɛ donc olu dɔ bɛ na an bɛ lajɛ fo ka nɔgɔya ni Alahu Taala ka jɛ donc olu dɔ bɛ na an bɛ tension ta an b'a lajɛ ni tension b'a tigi la an bɛ tension fura di ma parce que farafin jiri la alhamdulillah Ala y'o nɔgɔya farafin ma n y'o de kuma fɔ c'est à dire kɔlɔlɔ t'a kɔfɛ quoi a bɛ fɔ min ma effet secondaire o tɛ farafin fura la non o tɛ yen fo n'a sɔrɔ farafin minnu banna u yɛrɛ la a b'olu de bana i n'a fɔ ayi farafin minnu banna u yɛrɛ la cogo di o ye farafin furakɛla dɔ minnu banna u yɛrɛ la parce que farafin furabɔla dɔ bɛ sa i bɛ taa sɔrɔ ale bɛ se ka taa tubabu fura ta ka taa ɲagami a ka fura la o fana bɛ kɛ o bɛ kɛ donc o b'a yɛrɛ i banna i yɛrɛ la de kosɛbɛ mɔgɔ tɛ se ka bɛɛ furakɛ o sasi kosɛbɛ ne filɛ ne tɛ se k'a fɔ ne ka baara la ko n bɛ se ka bɛɛ furakɛ non n tɛ se ka bɛɛ furakɛ kosɛbɛ banabagatɔ dɔ bɛ na n bɛ dɛsɛ a la i bɛ taa fan wɛrɛ kosɛbɛ mais a bɛ taa dɔrɔn a bɛ furakɛ Ala de y'a sababu kɛ yen na kosɛbɛ o fana ye tiɲɛ bon donc kana bila i kunkolo la ko mɔgɔ o mɔgɔ n'a nana ne fɛ yan fa furakɛlen ko fo diyagoya fo n ka furakɛ n'o kɛra i bɛ taa sɔrɔ e b'a a bɛ kɛ i n'a fɔ e yɛrɛ damana Ala dɔ de kosɛbɛ yɛrɛ bonya de bɛ merci kosɛbɛ bana dɔ bɛ kɛ e yɛrɛ la i b'a furakɛ k'a dɛsɛ i tɛ se mais i bɛ taa farafin furabɔla dɔ fɛ dɔrɔn a bɛ fura fitinin ta k'a d'i ma dɔrɔn a bɛ calmer bɛɛ n'i ka dɔn ta kosɛbɛ donc n'o kɛra dɔrɔn nin y'an ka ɲɛtaga dɔ ye farafin na kosɛbɛ donc ka dɛsɛ ka banabagatɔ dɔ furakɛ o tɛ fugariya ye non o de kama diɲɛ na chercheurs ka ca hali tubabu sira fɛ ni bana nana mɔgɔw b'a ɲɛɲini i bɛ taa sɔrɔ dɔ b'a ɲɛ sɔrɔ dɔ t'a ɲɛ sɔrɔ a bɛ ten kosɛbɛ a lajɛ kɛ n ko de kama n'i y'a ta ka filɛ ne bɛ secteur min kɔnɔ n'o ye Kalabankɔrɔ ye Kalabankɔrɔ dɔgɔtɔrɔsoba tɛ yan donc n'i bɔra i bɛ taa Quartier Mali la ne y'o fana labila dun i bɛ taa Gabriel Touré la ni Gabriel Touré labila dun i bɛ taa Pongé mun de kama a kɛra ten parce que o b'i n'a fɔ ka mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn ɲɛ quoi Ala yɛrɛ dɔw kɛ bolo filɛ nin tɛ nin yan est ce que kelen don wa mais a bɛ bɛɛ bala ka baara la a bɛɛ b'a ka baara kɛ mais n'i ye nin tigɛ sisan k'i bɛ nin i b'a placer kosɛbɛ i b'a jɔyɔrɔba di voilà bon n'o kɛra dɔrɔn i b'a faamu fɛn min ye n'Ala sɔnna a ma inchallah donc kuma laban kuma la hakilina jumɛn bɛ e yɛrɛ la nin baara in na pour que minnu bɛ baara in kɛ k'olu motiver anw minnu fana bɛ na furakɛli la anw fana kan ka comportement jumɛn de ta an kan ka dɛmɛ jumɛn don an yɛrɛ kan parce que farafin furakɛli dɛmɛni o ye yɛrɛ dɛmɛ dɔ de o ye k'an yɛrɛ de dɛmɛ hakilina jumɛn b'i bolo ani kuma laban kuma jumɛn b'i bolo ka fɔ Mifa TV lajɛlikɛbagaw ye inchallah Ustaz an bɛ an lajɛbaga bɛɛ fo kuma laban kuma min bɛ n bolo i n'a fɔ n bɛ se ka min fɔ fura baarakɛlaw ye fura baarakɛla i kɛ mɔgɔ ye i bɛ kɛ mɔgɔ nisɔndiman ye fɔlɔ ka nisɔndiya i ka banabagatɔ kɔrɔ o ye kɛnɛya yɛrɛ fɔlɔ subaseman e bɛ kɛnɛya ni banabagatɔ nana ka na ɲa kuma kɔrɔ Ala de y'i ka dɔnniya fitinin d'i ma i tɛ se foyi la donc ni banabagatɔ ser'i ma i jilaja i ɲini i ɲinkisɛ i k'o bɔ banabagatɔ fɛ fɔlɔ ka nisɔndiya la k'a bɛrɛbɛrɛ k'a ladon fɔlɔ e de ye ladonbaga ye k'a ladon fɔlɔ i sababu dɔrɔn de n tɛ i tɛ se ka mɔgɔ furakɛ n'Ala ma hinɛ la donc n'i b'a fɛ Ala kɛ barika don i la k'i bonya k'i mankama bonya banabagatɔ n'a ser'i ma fɔlɔ a minɛ ka ɲɛ fɔlɔ i k'a nɛgɛ o ye fɔlɔ ye a filanan ye jumɛn ka banabagatɔ ye dɔrɔn ka jɔrɔ n'a ka furakɛli ni nafolo ye fɔlɔ ka nafolo sani k'a fɔ i bɛ nafolo yankan bonya fɔlɔ i jilaja i bɛ mun kɛ i bɛ banabagatɔ yɛrɛ ka kɛnɛya a ka kɛnɛya yɛrɛ fɔlɔ dɛ o hami n'i y'o kɛra i ka haminanko ye dɔrɔn Ala bɛ barika don i la a bɛ barika don i ka fura la hali ni ma fɔ a tigi awɔ a bɛ barika don i la wa a bɛ barika don i ka fura la i bɛ se ka nin tigilamɔgɔ furakɛ donc an ka se k'o kɛ an ka taamasen n'o kɛra an bɛ taga ɲɛfɛ ni Alahu Taala ka jɛ n'o kɛra fɛnɛ centre Bɛnkadi Jawara ka laɲini ye mun ye ko farafinw ka se ka segin an yɛrɛ ma yɛrɛ de o bɛ sɔrɔ fɛnɛ ni Alahu Taala ka jɛ wa i b'a ye an bɛ taga ɲɛfɛ kosɛbɛ n'Ala sɔnna ma Ala b'o nɔgɔya ma mais an tɛ bɔ kuma la dɛ an ye kabako kuma dɔ de mɛn k'i bɛ yiriw tulu bɔ bi an bɛ fɛ ka zira tulu de y'an ɲɛna Ustaz o ka nɔgɔn ni
zira tulu de yiri caman tulu bɛ bɔ an fɛ yan an b'an ja n'a y'an ja san an tɛ sɔn jiri an tɛ sɔn foyi tulu la ni an yɛrɛ ka yiridenw tulu tɛ zira tulu bɛ bɔ zira tulu bɛ bɔ zira tulu bɛ bɔ fɛn caman tulu bɛ bɔ bɛnɛ tulu bɛ bɔ fɛn caman quoi bɛnɛ kelen kelen bɛnɛ kelen yiri ni kunani kelen kelen ni yiri ni kunani a tulu bɛ bɔ ninnu bɛɛ bɛ bɔ an fɛ fɛn caman jiri caman mais komi dɔɔni dɔɔni don an bɛna s'o ma kosɛbɛ n'Ala sɔnna n bɛ fɛn kelen pe fɔ usasi i n'a fɔ zira tulu la mun ɲamana mun bɛ k'an filɛ u ka bila u hakili la Jawara ma foyi kɛ nin na wallahi a bɔra cogo min na a b'o cogoya de la wa n'a b'i bolo i ka so fɛnɛ o cogoya kelen pe de filɛ nin usasi mɔgɔ min bɛ i n'a fɔ sitanaw bɛ tagama tagama a tigi farikolo la a ta dɔrɔn i k'a mun i fari la tu t'a la ta t'a la tu bisimilayi t'a la ta bisimilayi foyi t'a la tu t'a la ta t'a la zira tulu kelen kelen zira tulu a mun i fari la dɔrɔn nin fɛnɛ fayida dɔ ye dɛ kelen a filanan kelen mɔgɔ min bɛ kaba bɛ mɔgɔ minnu farikolo la a ta dɔrɔn kaba bɛ minnu fari la i kɛ mun n'a ye kosɛbɛ o ye fila a sabanan ye jumɛn ye o ye zan fana bɛ mɔgɔ minnu fari la zan fana bɔlen don minnu farikolo ma zan fana bɛ mɔgɔ minnu farikolo la zira tulu ta i k'a min ani mɔgɔ min bɛ siran a ja bɛ tigɛ jatigɛ bana bɛ mɔgɔ min na denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba k'a mun i fari la i k'a mun dɔrɔn foyi t'a la a bɛ fan o fan fɛ i bolo i bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ la a mun dɔrɔn zira kolo tulu nin ye zira kolo tulu de ye zira kolo o tulu de ye an fɛ dɔngɔnɔ la dɔngɔnɔw fɛ nin de bɛ bɔ yen ka caya i bɛ t'a sɔrɔ an ka fɛn caman bɛ yen olu ka jiriden caman bɛ yen olu de b'o utiliser ka caya hali u ka tulu duntaw la ka caya zira tulu ani kunkolodimi gɛlɛn bɛ mɔgɔ min na kunkolodimi gɛlɛn bɛ kunkolodimi gɛlɛnmanba bɛ mɔgɔ min na i bɛ zira tulu utiliser i b'a tulu utiliser zira tulu a bɛ se ka adamaden golo k'a kɛnɛya ka golo sanuya c'est à dire k'i golo sɛgɛn i n'a fɔ a bɛ ka na denmisɛnnin yalɔ ni mɔgɔ bɛ si bɛ kɔrɔbaya golo bɛ pɔsɔn pɔsɔn cogo la a bɛ commencer ka pɔsɔn pɔsɔn cogo la n'a sɔrɔ i golo kan ka kɔrɔ si san 40 i bɛ zira tulu mun ala ta kɔfɛ i bɛ taa sɔrɔ i bɛ san 50 ɲɔgɔnna sɔrɔ k'a sɔrɔ i golo ka ɲi foyi t'a la a b'a cogoya kelen na a b'a cogoya la ni nin fɔ tarawele zira tɛ sɔrɔ ɲinɛ dɛ tarawele lakaw b'a bɛɛ cɛ olu kɔni olu tɛ o a fɛnɛ ye jumɛn fɛnɛ mɔgɔ min bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ joli b'i kɔnɔna na kɔnɔnabana b'i la joli b'i kɔnɔ a ye utiliser dɔrɔn o sa a ye utiliser dɔrɔn k'a fɔ n bɛna san Jawara a bɛ Jawara ka centre de la ayi o to yen i y'a sɔrɔ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ la ne de ko ten n'i y'a sɔrɔ mais an b'a fɔ aw ye a ɲuman bɛ Jawara fɛ yen de parce que a baarakɛminɛnw b'a bolo a baarakɛfɛnw b'a bolo bɛɛ kana san Jawara fɛ ni mɔgɔ min mago bɛ Jawara la i bɛ Jawara lase o cogo di ni mɔgɔ mago b'an na i b'an lasɔrɔ kaba la kaba la ye fila ye sɛbɛnnikɔrɔ kaba la bɛ yen o de kama an b'a fɔ ko kalabankoro kaba la donc ni mɔgɔ min b'a fɛ k'an sɔrɔ i b'an sɔrɔ kalabankoro kaba la ni Alahu Taala ka jɛ n'i nana tɛmɛ kaba la terminus la i bɛ na ɲɛfɛ pont bɛ ɲɛfɛla la i bɛ pont tigɛ n'i ye pont tigɛ wagati min na i bɛ sɔrɔ ka 3 étages ye i droite fɛ i ɲɛ bɛ fɔlɔ étage min na o ye 3 étages ye donc ni 3 étages ye carré 3 de b'a n'o cɛ gudɔrɔn da la i bɛ tɛmɛ o la carré 1 2 3 la i tɛ sira fara ka taa carré kɔnɔ dɛ gudɔrɔn da yɛrɛ la i bɛ étage jaune fɔlɔ min droite fɛ o ye an ka centre Bɛnkadi de ye donc i b'a sɛbɛnlen sanfɛ groupe centre Bɛnkadi i bɛ ɲininkali kɛ dɔrɔn Jawara bɛ min yan ni Ala sɔnna i bɛ se k'an lasɔrɔ ne yɛrɛ ka portable numéro ye 75 06 17 06 an ka numéro min bɛ yan min bɛ centre kɔnɔna na parce que an bɛ baara kɛ 24 heures sur 24 heures waati bɛɛ lajɛlen waati bɛɛ baara bɛ yan 7 jours sur 7 baara b'an fɛ yan donc ni i b'a fɛ ka weleli kɛ i ma se ka ne sɔrɔ san i bɛ se ka weleli k'o la o marqué ni orange bɛɛ ye kelen 66 30 58 88 76 30 58 88 ni Ala sɔnna ma i bɛ se k'an sɔrɔ o sira fɛ inshallah n b'aw yɛrɛ fo ka waleɲuman dɔn aw ka nin baara in na ka na bɔ n fɛ yan an ka siège yɛrɛ la a diyara n ye kosɛbɛ Ala kɛ barika don aw ka baara la Ala k'aw ka teli taga ɲɛfɛ vraiment a diyara n ye kosɛbɛ kosɛbɛ nisɔndiyara aw ka président yɛrɛ kɔni o de jamu ko de o ye problème de ye Tarawele ko nin kɔni
Comment est-ce ramena jamu changer? Nala sona. Ok, bashita lo be ama ko sobe. Nala sona ma. Inshallah. Ami Mifa TV le baga bela jelen fo ka fo au seconendo au ka tele mandi de la no Mifa TV ani anga fura kelkela chercheur no Muhammad Jawara e akumana ka fura munu babulu amba fo kambe sigira warala. Wassalamu alaikum. مسلمون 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 حيث كان الحق والعدل نكون نرتضي الموت ونأبى أن نهون في سبيل الله ما أحلى المنهون مسلمون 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 نحن صممنا وأقسمنا اليمين أن نعيش ونموت مسلمين مستقيمين على الحق المبين متحدين ضلالا